31 Abibene skatala pour traiter 31 skatala ni chere da andere buga kuma iba dara de directeur général ko ni ayene nyini ngam mi ka ujabi wallahi awde ngana nyini ngaya aljina kle 31 ko bichukuti odo de abibe abarachi de dalu bolo wallahi ah chrétien nga feti do yahudiya o jifu on di chrétien ngola ko odo ko on di ka feti jifu ko ere skatala ere am mo ko fo ha ma famu isa ko mi ma nguna ina mala amali biniyat bani de directeur général du paradis jugement be kanara madenga ni ade odo ko aljina kle tigi an be worola ka min do malla ko 31 bi feti ko isa woroli la skatala akala o kala ngore me an worola ka min ambe ka feti min na ko isa odo ko anga kira isa ko odo wallahi bani o philosophie de banko odo ko skatala ako isa bangena de abana odo ko ni isa tani min no bere kunai odo na mu ma nguna o isa de odo bani de skatala de fulana juma sahelama wallahi ko anga sami yelama odo ko ni sami yelama am ga bo 23 la kata 24 la jongo ko kana kede bu ka kardande ka ba dalu ayeni dalu jero juma ko 30 kana fet wallahi dalu tala sikra bo am mumina fo ho demza minya mo de ne wolo 31 ko demza mbika ka kono ta 31 demza mbi bo kata boîte la ka gulo jugu mi demza mbi ngata skatala de mais ni ode 31 haramiyali do parce que ko demza mbi gulo mi akono ali arafa do demza ndi ko gulo ubami bani de ku fatew selinjini ni seliba mi islam utai kono mi da islam de ona o seliba do oni 31 be mangawa abeka ka bani de skatala de abekele abe makelo meni de maralende seliba do ali arafa do abi boka banja bla yala minga 31 do da bo keleke o kele do skata la fiu yala matala on diga 31 feti chrétien ngola on dati yahudiya wallahi on tay ni soja do odo sayela mado anga sayelama wallahi skata ni sayelama do amba feti skata la de amba kede ira ga dewli feti raw akara koy o kara de sayelama bi feti abi feti ni mimbi bara sote do akona ma fo islamete sayelama do sayelama teo ali 14 do e manga bara sote do i dabe toyi o de bani de ni wulu bale odo ni mimbi glomi 32 do 80 do abi fo e ga globe la di parce que globe tachien o de bi fo e ga kora odo ko bani de amel ne wajulla wallahi ni de do koy ha nga kata u bala 31 ti be 31 joda bala ka dina na ko joda tala skata la ni jogo kay 31 jogo nyele wallahi ni jogo may 31 ya soro ye kafiri odo aya chene soro akana fe nyagami utado hasela de o be bokata yala hal 30 la hal sa sela de o yala la ube anta mana chamana uta kono hal siza sela de o di gloka ka asama hal siza sela de o di ka jouer wala ubaka ubi sokoka mais abo bala 31 kola muna ni de jogo may nyo jogo nya jogo fie siza sikata la de uncheka ame kata 31 de haramu ye o e galode dalu fo ti bolo ka 31 haram sikata la galo vinde do wa amba feti wallahi amba ke mais namba feti anga dasra la bani de feti jumay nye so bagla ni dew hal ni 30 do ala bo barka bi o barka bi do koy 32 do ka so bagla ay na ngani ni ala sona amba ke so bi nyimi o bi ka koy ni shede kadi tan shesa sky ikana kante aka almami wole kana kana shenyi aba nyimi koy 31 sera sheka di ko jugo ni min ba do ka dunita do ala kan nyada amin ya rabbi awoni nyinen 31 re labe mamula kama bani de chorégraphie nyona do wa nyinen 31 j'ai une préparation qui est inexplicable. J'ai une préparation qui est inexplicable. Aïe français follow. Français. Oh, Minanda. Na fa ba molo. Ado bu ya be mo. Be invité les deux. Directeur. Ay na ngata shenyi. Ami e fatew. 32 do ay nanga shenyi be invité les amita bani de ngebe ka cuisinier spécial ta kama bani de ya fo bara ka tableau bagla
aw dege bɛ 31 sɛdu min na ne tɛmɛnen o kan sa directeur alijinɛ filɛ sa k'a ɲimite ne tɛmɛnen o kan bani de n kɛ bɛ ka buffet de dilan buffet sɛ buffet bɛɛ de bɛ n'i ta ni woro ka di ye i b'o sɔrɔ ni sɛ galaga ka di ye i b'o ta kunkolo kɔni tɛ sɔrɔ a la bani de ala ka hɛrɛ k'a o tuma bɛɛ invitelen don 31 bi bɛn a ye jogo ɲɛ o de ka bɔ ala bolo siga t'a la wallahi wa innaka la ala khuluqil azim silamɛya banna ni jogo ɲɛna 30 se b'a sɔrɔ i jogo ka siga t'a la ni ye tiɲɛ 31 de u nana o baara na ani jogo dɔrɔn ka ɲɛ wallahi ala ka hɛrɛ k'a amina rabi ala ka hɛrɛ k'a amina rabi